balmo fen ira la terroriste la feminga boni jine fen ira la terroriste la il y a donc la puissance la frappe de feu de l'armée malienne il y a donc klon etala mena bilan mena état-major boraga communiquer mena fitini fois là donc si c'est bon balmo amed don est-ce qu'il y a famu anga sujet qu'on a la sansan balmo Mali armée ye kabako sere terroriste la bi ber yoro ngo vidéo follow ke an ma bilan soro mais balmo si ça un bilan soro an bora kalama ko nunu to kera chogo mina davantage balmo bi journée à opération amadia yoro Mali armée tara installé ber armée installé les ber yoro ni installé kangono fika patrouille de guerre à 20 km 30 km kalay ni sécurité bien kalay ni bamagachi nous massé yoro la kalay vraiment ka population aklisiki be munu salomge donc Mali armée be ka continuer au bara là est-ce qu'il y a famu donc on est bien fait population kumbola population partie do kumbola ber mais au pekla la ka singana donc yoro ni armée nana ber c'est ça il faut que maintenant approvisionnement ne kana balo dumuni est-ce qu'il y a famu ji aramadenya tita mena ni fem munungo olu de kangana sisa ngana di ber population ma iba ye ka fo Mali armée de flèche ka convoi wili véhicules chargés les nourriture là balo bala malo bala nyo bala est-ce qu'il y a famu kaba bala ji bala ko fo ka ta ber population ne ravitailler parce que o de armée ka baray population ga dunga fasoro akasabati Mali état quelqu'un ko compte ber population mene donc convoi de tato armée be ka convoi escorté et mbalmo anga sarasu ka fo anga sarasu ka fo anga sarasu ka senga fo donc il y avait ni la hauta convoi mina be ka tani mbalo de stamper donc ber kono be Mali armée buru kuma to la donc convoi be ka ta ber be ka convoi escorté ka convoi sécurisé ka ta ber donc sur un to ber là il va y ka fo attaque complexe fla attaque fla terroriste attaque qualité fla de ka Mali armée là balon e ba ro ga fo ko nimbe ministre ka janfade attaque nunu fanga aboyana re fanga boyana abado ye muneke folo we min ne da we dugumakolo est-ce qu'il y a famu ka dame ka dugumakolo dame kanya ka flaburu da ka mindo a jugoro quoi est-ce qu'il y a famu ka mindo chenchen jugoro ka dame kanya ka flaburu ni fon da ka ani ka chenchen da ka donc iba e ka fo Mali armée be kana Mali armée be kana est-ce qu'il y a famu armée nana se min nunu explosera ja min nunu be exploser wakati mina Tchèw kun dadalen be tout le kono est-ce qu'il y a famu Tchèw dadalen be tout kono est-ce qu'il y a famu iba ye kafo moto tiki biduru olu kun dalen be tout kono la ani véhicule 4x4 sabayon olu kun be dogolen be tout kono la donc ame bo min kalama iba ye kafo armée anana bi min nunu kan mais yano tche anga drone ngume munu na sanfa we terroriste nunu repérer we terroriste nunu repérer donc terroriste nunu ere akilla sisa miu dabali bakaba ko de kala de iba e ka fo armée yele na minka che munu be tula yoro ni yele na minka mobili be est-ce qu'il y a famu mobili be sauter ni mobili sautera souffle iba e ka fo camion clé malika camion clé est-ce qu'il y a famu o endommagera min fait explosion fait anga mo saba banala donc anga drone munu me surveillance là olu ye che munu dale me tula yu repérer mbalmo jaworo la iba kalama est-ce qu'il y a famu super tikano fla anga avion mimbe ko super tikano fla ja olu be sanfé ou jole me ka bara nunu lay armée yelena min kan wakati na terroriste nunu ne bora sisa ou bora ka muguti le damna Mali armée la ka muguti damna armée la ani avion munu be sanfé avion fla munu be sanfé olu ko duguma mo kana mugu kelenci ou kana mugu kelenci ja avion fla be sanfé on yato la mbalmo avion fla de fleni ka frappe serenina na ko dudu palma o même min fo awye terroriste fefe kumbe ani yiribolo fefe kumbe a pays datuguma palma we tien do terroriste kune terroriste fefe kumbe agorola plus de 50 motos sur place et ba ka fo palma we olubo barala 4x4 saba palma we olu 4x4 saba we 4x4 kurude est-ce qu'il y a fond parce que ni bom na fil la 4x4 ka ni 4x4 na nyona abe kurude ka dunyo ko ngono est-ce qu'il y a fond a kere ko mobili iko ala ma delika dai ko nega kolo
est-ce qu'il y a vraiment mɔgɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ sara sur place Mali armée ye mɔgɔ 10 ani 1 a o de faga ka moto 50 ko o jeni 4x4 saba est-ce qu'il y a faamu o détruira sur place i b'a ye k'a fɔ convoi ma jɔ dɛ convoi taara ni balo ye u taara ni balo ye Ber est-ce qu'il y a faamu nin kɛra à 20 km de Ber donc u taara ni balo ye armée ye est-ce qu'il y a faamu convoi sincère a k'u ma k'u kana taa Elana armée ko a ka cɛ dɔw ma u ka taa dɔɔni dɔɔni c'est-à-dire siran tɛ yen tuguni o fɛn min b'an bolo o de ka girin ko ni sama bɛ mɔgɔ min ye ko min t'i gosi i b'a ye k'a fɔ Mali armée continue a ye convoi escorter ka taa dɔɔni dɔɔni ka taa dɔɔni dɔɔni a tatɔ tuguni a ye frappe wɛrɛ kɛ tuguni ka terroriste wɛrɛ gosi balimaw min kɛra kabako ye n bɛna kabako min ɲɛfɔ a ye ko in tɔ a kɛra yɛlɛko ye quoi i b'a kalama terroriste damadɔ tun bɛ moto la armée y'o gosi ja mobilitigi saba fɛnɛ tun bɛ yen arme cɛjugu b'a mobili la n'a bɛ f'o ma ko 14-7 mm 14-7 mm o bɛ 4x4 saba la terroristes de filɛ nin ye u y'a ye 4x4 dɔ minnu détruira dɛ minnu tun bɛ nin 4x4 kɔnɔ olu de filɛ ka 4x4 la ka 4x4 bila ka boli u sen tɛgɛ la u ye 4x4 bila ka boli Mali armée taara bin 4x4 saba kan lourdement armée mɔgɔ t'a kɔnɔ 4x4 saba a armélenba don mɔgɔ t'a kɔnɔ a occupant mɔgɔ tun bɛ ka occuper a bɛɛ bolila ka bɔ a kɔnɔ Mali armée taara bɛn est-ce qu'il y a faamu bi o 4x4 saba kan donc a bin'o kan an ye 17 baden de récupérer 17 mm n'o y'u ka marifa genre dɔ ye est-ce qu'il y a faamu an'u ka PKM an y'o récupérer u ka radio an y'o récupérer u ka ordinateur an y'o récupérer an ye données baden de récupérer an balimaw nin ta min tugura terroriste la wallahi u bɛ Ber bila u bɛ Ber bila ala kama tɛ dɛ n'u ma Ber bila armée ka puissance de feu armée ka frappe b'a to u bɛ Ber bila ala kama tɛ donc balimaw i b'a ye k'a fɔ opération min kɛra c'est comme 4x4 den wɔɔrɔ de détruira plus de 50 motos olu calcinera est-ce qu'il y a faamu balimaw minɛn minnu b'an bolo ani mɔgɔ ti filan ye minɛn minnu b'an bolo kɛlɛkɛ minɛn lakika kɛlɛkɛ minɛn wuli baliw de don an ka artillerie ka girin an ka avion ti kɔrɔbɔ ka farafinna Afrique de l'Ouest a tɛ mɔgɔ bolo ni Algérie tɛ donc balimaw bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i jigi sigi en même temps ka segin kana tuguni vraiment nous sommes de cœur avec la population de Bayangara k'a fɔ population de Bayangara ye u ka u muɲu n balimaw ko dɔ kɛra a b'a kalama an ka forçat éléments a ka ca cɛ 1000 la force antiterroriste balimaw a contingent min bɔra a ka ca cɛ 1000 balimaw Mali kɛlɛ bɛna ban sisan Bayangara kaw an b'a ɲini aw fɛ ala kama a y'aw muɲu dɔɔni disposition min bɛ ka ta an tɛna an da don a la Bayangara kama disposition min bɛna ale ta Mali armée fɛ Bayangara mɔnɛ fɛn fɛn donna an na mɔnɛ caman bɛ sɔn ka bɔ dɛ armée bɛ labɛn na dɛ mais min fɔ a ye an ka forçat mɔgɔw bɔra bɛɛ ye u ye Bayangara kɛlɛ situation i b'a ye guerre asymétrique de don i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'u ɲagami population na u bɛ taa terrorisme kɛ sufɛ u bɛ n'u ɲagami et 10 heures dugu mana jɛ u bɛ n'u ɲagami population na bon hali ni avion nana tant que o tigilamɔgɔw ɲagaminen bɛ population na i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛlɛ gɛlɛya mais mun de bɛ se ka o kɛlɛ ban o kɛlɛ bɛ kɛ de ni force spéciale ye corps à corps minnu degelen don n'u donna jama la mɔgɔ 100 i b'a sɔrɔ ka cible u ka marifa da ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ kelen de ma mɔgɔ min ye terroriste ye a ɲɛsinnen bɛ o kelen kunkolo de ma balimaw n'a y'a sigi a ko i b'a ye a bɛ kunkolo ta ka bɔ yen donc o cɛ duman n'o ye force spéciale ye balimaw olu ka kɛlɛ de ye Bayangara kɛlɛ ye mais n'i taara ni avion ye ni m'i kɔlɔsi n'i ye bombardement kɛ ni ala k'an kisi Faransi sigilen bɛ bigi ni papier de b'u bolo an ka bombardement dɔ kɛ a ka fɔ ko population civile sara donc ni population civile sara san o bɛ taa fɔ rapport kɛ k'an bɛ ka population civile de faga est-ce qu'il y a faamu kadɔ dugu la mais an bɛ min ɲini an ka armée fɛ an ka autorités fɛ u bɛ baara o baara kɛ u k'u teliya Bayangara situation in ɲɛ ka sɔrɔ a la a y'a kɛ to u bɛ ko o ko kɛ il faut que Bayangara situation an ka kuma wɛrɛ de mɛn an tulo la an ka population yɛrɛ mɛn u k'a fɔ ko vraiment armée bɛ ka baara kɛ vraiment la situation de Bayangara et ses alentours c'est une urgence état bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ u k'u teliya Bayangara yɔrɔ la vraiment fagali minnu bɛ ka kɛ a ka dabila an b'a ɲini an ka armée fɛ u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ Bayangara an bɛ fɛ Bayangarakaw de k'an wele ka nouvelle demande d'an ma ko armée bɛ ka terroristes bɔrɔntɔ
vraiment bayangara ta en kɔrɔtɔlen don an b'a ɲini an ka famaw fɛ Mali autorité u ka u teliya bayangara situation na parce que an bɛ ka nouvelle minnu sɔrɔ l'air est un peu grave à bayangara vraiment donc sinon du côté de l'armée dans l'ensemble malien a y'aw hakili sigi a ka aw jigi sigi wallahi ça va aller est ce que y'a faamu voilà donc an bɛ aw fo ka aw barikada an bɛ nin vidéo an b'a bila merci beaucoup